Aziz an bɛ taa bamanankan la ko bamanankan bɛ ka commencer ka jateminɛw kɛ an y'o mɛn an t'a dɔn n'i b'a kalama ko ka k'an ka école la tiɲɛ don wa i bɛ dɔ kalama la. Ouais, bon, tiens do, ali ne yɛrɛ bɛ université min na, FST, faculté des sciences techniques. Tuma caman i b'a ye ni professeur yɛrɛ y'a jate minɛ ko écoledenw tɛ ka leçon min ye kosɛbɛ, u b'a dayɛlɛ u ye bamanankan na, mɔgɔw b'a lamɛn. Donc fa nana k'an y'a ye réseau sanfɛ, maître yɛrɛ bɛ courage ta ka timinandiya ta, ka leçon sɛbɛn français la, k'a ɲɛfɔ bamanankan na écoledenw k'a faamu. Mɔgɔ caman y'a vidéo ci ma, a diyara n ye kosɛbɛ. Bon, maître caman de fana bɛ min b'a kɛ mais olu ta ti réseau sanfɛ mais an ka laɲini ye a bɛ ka kɛ cogo min na a tun ka kɛ ten de donc n b'a kalama. mais e bolo o ye ko ɲuman ye yan. Voilà. Est ce que n'o kɛra kalan bɛna don kosɛbɛ denmisɛnninw hakili la ka ɲɛ est ce que parce que ni kalan bɛ ka kɛ nanzarakan de la diyagoya f'a ka fɔ nanzarakan na n'a sɔrɔ kalan tun ka kɛ bamanankan de la a bɛ se ka fɔ bamanankan na de fait k'an bɛ ka kɛ nanzarakan na est ce que n'a ma ɲɛ f'u ye o nanzarakan kelen na u bɛ faamuyaliba sɔrɔ a la. Kalan kun ye faamuyali ye. Donc n'i ye faamuyali yɛrɛ ta walasa i ka ko faamu a bɛ f'i ye kan min na f'i k'o kan faamu. O ye tiɲɛ ye. Misala bi misali di ma ni ne k'e ma sisan n ko one of the fast track to get that you need. E y'o faamu cogo di? Segin a kan. One of the fast track to get that you need. Repeat. Repeat again. One of the fast track. What? One of the fast track to get that you need. You get that you need. Au Corée, bon, ça c'est quand même need quand même, ça c'est besoin. Voilà. Mais je sais pas, c'est que voilà. Madame les femmes. One of the fast track. Au Corée, fast track, oui. Fast track Corée sera tellement. Donc au sera au dollar tellement qu'à fin sur il m'a coupé féminin. Voilà. Donc ma dans non yo de dimanche. Mais ni Emma a famia. Non, vraiment. Ni ma famia. Oui, ni qui ma. Je voudrais Ni qui ma ça. Alaje. Je vais vous le Alaje. When there is will, there is way. Oh, femme tout When there is will, there is way. When there is will, there is way. Oui, bon. Bon, d'accord. It's not problems. D'accord, vous calez. Vous calez. The good charity begins at home. Bon, la charité bien. Ou bien c'est pas ça, je pense. Hein? La charité bien ordonnée commence par soi-même. Voilà. When there is will, there is way. Oui. Quand on veut, on peut. Oui. Non, ni bimou mais beau, mais il y aura bien flène, il y a cliché de dos. Ni femme fille, quand on a camimé, il faut faire famille. Kala ere kunye ɲɔgɔn faamuya de. Siga t'o la. Fili de anw sɔrɔ indépendance kɔfɛ ka an ka se k'an ka kalan yɛlɛma an ka kan na. O yɔrɔ la intelligence humaine de tun nafa tun ka bon ye k'a lajɛ anw dɔrɔn tɛ jamana ye diɲɛ kɔnɔ ko kan ka ca yɔrɔ min na. Kan caya kɛra fɛɛrɛ ye ka tila ka kɛ blocus ye an ka maa kalannenw ma se ka o yɔrɔ équation résoudre. U ye yen yɔrɔ to yen ten donc u y'a accepté ka to ka kalan kɛ tubabukan na. Donc an bɛɛ jagoyara san bɛ don o de kɔrɔ jagoya ka jamana baara bɛɛ lajɛlen gulon o la hali pour que i ka kɛ fɛn o fɛn ye jamana kɔnɔ f'i ka dɔn bɛ tubabukan na. Mais an nana mun de ye Faransi parce que a ye fɛn bɛ taali ta Faransi de fɛ Faransi olu bɛ kalan k'u ka kan de la. O kan in de bɛ fɔ carré kɔnɔ denmisɛnninw bɛ o kan in de fɔ n'u parents ye donc n'u taara école la kalan bɛ ɲɛ f'u ye o kan in de la u b'o faamu a kɛra an kɔnɔ k'u ka denw hakili ka di ni an ta ye n'i taara Allemagne Faransi ni Allemagne bɛ frontière la Allemand yɛrɛ côté ko olu ka kan ka gɛlɛn ka tɛmɛ français kan a ka gɛlɛn ka tɛmɛ anglais kan nka k'olu b'a kɔrɔ dɔn ka baara kɛ ni u ka kan ye ko walasa olu kana tunu diɲɛ kɔnɔ donc dès lors j'ai compris que ni langue t'i la i bɛ tunu. Parce que langue est monde de. Ni ka langue tourna ou est monde doit tourner. Raison pour laquelle en Afrique du Sud, musokoroba kelen de tumbe Afrique du Sud langue donc mais aller de kelen tumba mais. Kelen peu. Ouais, UNESCO ya ni sara ou est langue inka monde tourner. Ay demsen do min be langue la. Ou gere muso ina ka jonu ka fen ye ou ka aku kalan langue ina wala sa akana sanai. Donc on l'amène en classique non. Ni yanga école de on lajɛ. Kalan minnu bɛ kan kun tubabukan na n'an bɛ taa so ka durusi ka bêcher to memorize anglais dun ka dɔnnibaga dɔ ko ten ko the real learning is not memorizing thing ko kalan yɛrɛ yɛrɛ tɛ durusili ye kalan yɛrɛ ye faamuyali de ye siga t'a la fɛn min fɔra i ye k'o faamu n'i m'a faamu yɔrɔ la n'i taara so i bɛ segin k'a kalan ka hakili don yɔrɔ sɔrɔ a la mais an ka kalan fanba a bɛ fɔ an ye classe kɔnɔ a tɛ faamu an bɛ taa so n'a sɛbɛnlen ye k'a durusi donc jamana bɛ ka baara kɛ n'o ye donc a bɛ kɛ i n'a fɔ o de ye